Amadou El Konare Amadou El Konare ni duguba jale dɔ ka kegu dɔ ye laloma ye Amadou El Konare o de bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn taama ka ja sigi ka ja Bamakɔ a n'a lamini n'a bolomaradugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Konare an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn ni nin mankan in bɔra ni dunni in mana gosi nin bala in mana fɔ kunnafoni a b'o de maana jamana kɔnɔ Amadou El Konare k'a dɔn kunnafoni dilaw sɛbɛnnikɛlaw don dabaji karamɔgɔw ani sɛbɛnfura dungew u bɛ wuli ka jɔ de kɛ suko ni dugusajɛ cɛ kunnafoni maa bala yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra maaya kuma ye o politiki kuma o hadamadenya kuma o sɔrɔ kuma kabako kuma Amadou El Konare k'a dɔn u ka jija ani cɛsiri kɔnɔ dabaji n'u ye a to ne sɛbɛnfura kan a bɛ kalan nka a bi sɛbɛn tubabukan de la n y'a f'i ye n bɛ se k'a f'i ye Amadou El Konare ni kilisi dir'i ma bamanankan na a tɛ fɔ kan wɛrɛ la dɛ i ko ni dɔ k'a ti minɛ n'i y'a fɔ kan wɛrɛ la a kilisi tiɲɛna a ti minɛ kana sigi o la fiyewu Amadou El Konare kɛn yɛrɛ ye arajoso minnu n'u dulonnen bɛ arajo jɛgafɔ la Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen la jate minnu bɔra kɔsa in na tiɲɛ tɛ a ka ca n'o ye arajoso 340 o de da bɛ turu jɛgafɔ la ka kunnafoni in jɛnsɛn u ka lamini na u ka bugufiyɛw la Amadou El Konare i k'a dɔn dan tɛ minnu kɛlen bɛ ka réseaux sociaux WhatsApp sigi n'u bi jɛ k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ dan t'o la Amadou El Konare i ɲinɛna kelen kɔ canal ma ɲinɛ o e ka teli de minnu b'a lamɛn canal kan minnu b'a lamɛn sira wɛrɛw kan o n'o tɛ kelen ka bɛɛ lajɛlen fo n'u k'u waleɲuman min ye kunnafoni ye an bɛna dakolo walo Hamɛd Jakite b'an gɛrɛtigɛ la n'a ye yamaruya di kunnafoni an b'an jɔ a la sisan Jɛka pep k'a ka feerefɛnw lakɔ karamɔgɔ de b'a tunkara naamu sɛgɛ ka sɛdenda ye laada ye nka ka sigi kulukulu kan k'a ɲimi sɛtigi la jɔnɔ don bala cogo bɛ di bi Amadou El Konare dibila lakari wɛrɛ t'a la ta nɛgɛ ma kɔ Amadou El Konare n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Mali Horizon sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 200 ani siɲɛ 21 ye Amadou El Konare nka yanni n ka don sɛbɛnfura la i k'a dɔn an kanuba belebele dɔ bɛ leere a to a ye ko Jalo fulakɛ n'a jɛɲɔgɔn an ka foli b'u ye an bɛ taa Muruja min ye Tijani Buye Tarawele ani Gɛwa Tarawele i k'a dɔn u bɛ Muruja ka fara Dawuda Jan kan an ka foli b'u ye ni nin jɛmukan in ma ban u tɛ foyi ɲɛ sɔrɔ Amadou El Konare Mali Horizon a ko min ye hakilina kura min dalen bɛ jamana ɲɛmaaw fɛ n'o ye jamana sariya bolo a yɛlɛmani ye Amadou El Konare k'a dɔn cɛ caman dɛsɛra a la kabini indépendant bɔra a la k'a daminɛ n k'i ɲininka ayiwa min ye Amadu Tumani Ture ka taa se Ibrahim Boubacar Keita ma Alifa Umaru Konare ma o ma président o président n'i k'i bɛ jamana sariya bolo falen Amadou El Konare k'a dɔn u bɛna banamini don i senkɔrɔ sariya in dun n'o ye constitution ye o don kabini février kalo tile 25 i k'a dɔn ayiwa san 1992 Amadou El Konare bɛn kɛra ka sɔn kɛra ma politikima ni jamana den bɛɛ fɛ k'a fɔ min ye an ka jamana sariya bolo ye i k'a dɔn fiɲɛ dɔw b'a la dafabali dɔw b'a la Amadou El Konare k'a dɔn pankɛra dɔw kunna min ye président o président kabini Alpha tile fo ka n'a bila bi la cɛ o cɛ n'i y'a ɲini k'i bi i da don a la u na banamini don i sin kɔrɔ dɔ wɛrɛ dun tɛ koyi Amadou El Konare i k'a dɔn min ye jamana politikimaaw ye gɛlɛya in bɛ ninnu de fanfɛ faamakɔrɔw olu dɛsɛra min na yalima Asimu Goyita n'a jɛɲɔgɔnw u na se k'a ko bolo da wa maa caman dun y'a fɔ maa o maa bɛ se ka Mali constitution kura in dilan i k'a dɔn o ye fangaden min tɛ politiki fanga ye i n'a fɔ camancɛ fanga olu de bɛ se k'u ni da kan k'a dilan ni k'a yɛlɛma ko kura sɛbɛnnikɛla ko politikimaaw ka muruti ani ban kana miiri ko wɛrɛ k'a fɔ suya wɛrɛ de bɛ constitution kura in kɔnɔ walima jamana ci kuma de b'a kɔnɔ walima tiɲɛni b'a kɔnɔ o tɛ dɛ Amadou El Konare k'a dɔn dɔ wɛrɛ tɛ keleya kɔ sabula politikimaaw dɛsɛra fɛn min na u dɛsɛra ka bɛn min kɛ u dɛsɛra ka baara min kɛ Amadou El Konare k'a dɔn o ye kelen ye a filanan ni nin ko in nana dilan n'a kɛra bɛnzema ye maliden bɛɛ lajɛlen nisɔndiya politikimaaw laban bɛ kɛ kɛrɛfɛmaa ye sabula u dɛsɛra diɲɛ fɛn bɛɛ la wa man bɛ donni minɛ ko bi Amadou El Konare k'a dɔn politikitɔnba fɛn o fɛn bɛ yen n'olu ɲɛna k'olu de ye jamatigi ye n'u ɲɛna ko sangaba b'u la a bɛɛ lajɛlen yaralen don a disi kan ka taa bi a muso
bara fila ka po Adema PSG RPM Kodem Asmam min ye UMRDF faso jigi fara an ka wuli PS Yelenkura amodel konare ka do tableau te nunu na to tu la amodel konare e ka do min yere ka juga to be e ka do jamana bulu fara ngana fon fo be o kelen da kono e ka do jamana dum bara ka nye ni be kele ku toro CNT o ka mata kono jamana min ye aywa camanje bolo ani jamanje cakɛda bolo baw ye amadu ali konare i ka don ka maasi dingelen da la jamana dun bara ka yiriwa ɲɛta bara ka sabati o keleya n'o kɔnɔ juguya de bolo dalen don sɛbɛnnikɛla ko yɛrɛ k'i bɔ a la amadu ali konare i ka don kɔsɛ in na min yɛrɛ talen don ko sɛgɛrɛ o de kɔni kelen bɛ k'u fa o de ye nafolo min kun bɛ bɔ jamana wagade kɔnɔ ka d'u ma san o san amadu ali konare i ka dɔn an mago b'o wari la o tɛ d'u ma bilen sɛbɛnnikɛla k'o tigɛlen dɛ n'u da tɛ kuma na u tɛ fɛn na Amadu Konare k'a dɔn jugu fila t'u la bi colonel Asimu Goyita n'i ye kɔrɔti k'u bolo ka boli k'u bolo u b'a kun k'o sɔn Asimi kole do mianga boli ni Bɛlɛdugu boli la an bɛ donni min na ko bi Amadu Konare k'a dɔn polititɔ dɔw dɛsɛra daden na dɔw dɛsɛra k'u mangun Adema PSG Parina Fara an ka wele ani Kodem olu kɔni bɛ dogo ni kuma caman de la nin constitution kura in an ti sɔn ko ye nin constitution kura in a ye nin de da a ye nin da ka baara ye a nin da k'a bila a kumaw ɲɛ bɛna wuli k'an don kuma na wa sɛbɛnnikɛla ko a ko camancɛ fanga min kɔni ye Asimu Goyita n'a jɛɲɔgɔnw ye olu kɔni kelen bɛ k'u ni filɛ Ala ma Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min sabula jamana caman de y'a jira jango jɛrɛjɛkulu minnu n'an b'a la n'o ye IMOA ye an ka jamana sarabolo kura falenni i ka dɔn a bɛ na ni sababu ɲuman caman ye politiki tɔn minnu bannen don a ma ani politiki maaw Amadu Konare k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ hasidiya ani juguya kɔ an bɛ don min na ko bi min ye Asimu Goyita ye i k'a dɔn a ye min daminɛ a k'a laban sabula a ɲɔgɔnnaw de dɛsɛra nin na ko wa dɔwɛrɛ t'a jukɔrɔ politikimaw ka janfa an'u ka nganamu kumaw kɔ nin kun ye sɛbɛn ye Birino de Segebɛ ci ka fasiri don an ye min bɔ Mali horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la kalamɔgɔ daba tunkara ne bɛ tigɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn l'indépendant MBS a ye sɛbɛn kɛ MBS ko politikima mun ni da sera a ma a ko i k'a dɔn k'a fɔ tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la min ye belebele min yɛrɛ tun bɛ fanga tun b'ale bolo n'o ye RPM ye i k'a dɔn k'a fɔ Joakun dɛmɛni an y'a f'i ye Giseda k'a banna commune 5 kɔnɔ pewu wa i k'a dɔn o suma k'o dugumajɛ Mɔbitikaw fana wulila ka i k'a dɔn u ka mankan bɔ RPM i k'a dɔn a section fɛn o fɛn tun bɛ Mɔbiti o fana y'a jira k'a fɔ Giseda banna Mɔbiti min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ RPM jiginni kelen min tun bɛ Mɔbiti n'o ye k'a dɔn député kɔrɔ Bɛliko Samaseku ale fana ni a ka section awa sous section 10 ani kɔ o fana nana wala sɛmɛ k'u taarɔ bi u taarɔ sini wa i k'a dɔn k'a fɔ u tɛ tere ta kɔ u t'a kɔ k'olu kana ka fara Musa Temini kan sɛbɛnnikɛla ko nin fana kɛra i k'a dɔn jigilatigɛ kura ye Ibrahim Bouakar Keita san kelen a ntanyalen kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ tɔ kɔni bɛ dinga dɔ la awa i k'a dɔn a ko tɔni bɛɛ lajɛlen de b'a la ka ba ta ye sabula min bɛ tali kɛ Joakun dɛmɛnen na tɔ yɛrɛ ka cɛ gɛlɛnba min tun bɛ n'o tun ye honorable Musa Temini ale n'a jɛw min ye commune 5 sigida fɛn o fɛn u bɛɛ lajɛlen ko RPM u y'a fa ka sɛdennin kantigɛ commune 5 kɔnɔ a banna o commune 5 kɔfɛ e yɛrɛ n'i ka tɔ commune 2 la aw fana ko k'aw t'a la Nafaji an minnu bɛ RPM na ne de ye section ɲɛmaa ye anw fana bɔra commune 2 kɔnɔ an fana bɔra ayi commune 1 kɛ Nafaji ye commune 1 o ye commune 1 kana bila commune 2 la sa commune 1 don commune 1 e n'i ka maaw ko k'aw t'a la ka section wa anw fana bɔra kosɛbɛ anw dara cɛnin nɔfɛ koyi Musa Temini a tɛ chouette convergence 2023 bon an bɛ yen naam sɛbɛnnikɛla ko wa min ye Mɔbitikaw fɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan u y'a jira k'a fɔ Bɛliko Samaseku ko k'u t'a la wa u n'u ka section n'a sous section u bɛɛ lajɛlen fana ko M5 wa i k'a dɔn RPM k'u t'a la sɛbɛnnikɛla ko kabini nin kibaruya in bɔra ka bi min ye Bokar Tereta a n'a ka jamakulu ko i k'a dɔn yɛrɛyɛrɛ ma daminɛ wa min ye u ka kumalasela dɔ bɛ yen ko min ma Segu Ɲame Bacili o kɔni bolila biribiri sɛbɛnnikɛla ka fɔ la k'a jira k'a fɔ ko nin tɛ fɛn bɔ sɛdennin sɔgɔ la ni maa min bɛ i k'a dɔn Bɛliko Samaseku ale ka jamakulu hakɛ dɔn i k'a dɔn k'a fɔ Mɔbiti kɔnɔna la o k'a ye k'a fɔ bi k'a tɛ RPM ko la bi a t'a la sini ko RPM tɔ ye jɔn kelen de ye k'a dɔn Mɔbiti o kuma k'a tɔ kelen foyi tɛ yen awa nin y'a salen de ye k'a ba ta ye Mɔbiti ale fana kɔnɔna la wa u ye fɛn min fɔ o de filɛ dɛ u ko ko dɔ wɛrɛ tɛ dɛ maa min bɛ yen n'o ye tɔ maa ɲɛmaa ye Bokar Tereta
abi ibe kan dayana ale yɛrɛ de hawjara giriba ka sin ka wuli k'a yɛrɛ kɛ cɛbɔ ye ibe ka sara amo sanbonda ko la e bi pan ka wuli ka ni jɔ ten i k'a dɔn sariya so yɛrɛ hukumu kɔnɔ k'a fɔ ko ale ye cɛbɔ ye o kuma o n'a damanda ni kolobo kalaba ko minnu bɛ tɔ kɔnɔ k'aw sen da tɔ kan ni k'a sariyaw cɔngɔ o de kama min ye k'a dɔn mɔbitikaw fɛ yen awa Beliko Samasegu ni a ka sous-section 15 u bɛɛ lajɛlen ko u y'u ka gese falen u y'a fili baji la wa min ye mouvement convergence 2023 Musa Temini y'o min dayɛlɛ dɛ wa k'u bɛɛ lajɛlen nana suru o kɔnɔ u bɛna o donna nataw la u bɛna wulikajɔ kɛ joona ɛlɛn o ko bɛ se ka sabati ka marabolo tɔw ko k'olu bɛ labɛn la min ye RPM ko nin y'a filenkolo cilen ye k'a da kolo ci wa dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko Bokar Tereta n'a jɛw ka ŋanuya juguya baara don mun filɛ an ye min mɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou Konare n'i y'a mɛn RPM o don a ka sigi jamana in kɔnɔ i k'a dɔn don min RPM bɛ sigi jamana in kɔnɔ a kɛra an kɔrɔbalen ɲɛna an y'a bɛɛ ye Amadou Konare k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita ye maa tɔgɔtigi ye Laji i k'a dɔn Laji Burama maa tɔgɔtigi don mɔgɔw b'a fɛ nka RPM baara kɛbaa cɛsiriba o ye Boubacar Tereta de ye celui qui a implanté le RPM mais mɔgɔw t'a fɛ et ça aussi c'est une réalité a fɔ a ka sɔn o de ma Amadou Konare hadamaden fɛn bɛɛ ye sanga de ye kosɛbɛ dɔ b'i cɛsiri dɔ kɛ dɔ bɛna tɔgɔ ta siga t'o la n'i sɔnn'o ma bɛɛ bɛ lafiya nka n'i bann'o ma i bɛ tɔɔrɔ Amadou Konare ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le nouveau réveil o don Amadou Konare minɛn bɛɛ lajɛlen ka dafiri o de ka fisa dɔ bɔ na ka dɔ to nouveau réveil sɛbɛnkura nin y'a bolo ko siɲɛ 313 ye o don maa min ye sɛbɛnni in kɛ taalen ɲɛfɛ n'a kɔri ye o bɛ bɛn Amadou Konare i ka dɔn madame Boire Fili Sisɔgɔ a n'a Daka bi ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko min ye Jean Pierre James a ko madame Boire Fili Sisɔgɔ i k'a dɔn a wɔndole tɛ bila kɔnɔ ye a yɛrɛ si birindira Amadou Konare k'a dɔn min ni min wele don a la jamana kungo don a bɛrɛ ta a ye faamaya caman kɛ jamana in kɔnɔ maa min bilala jamana a nafolo kunna ministre des finances Amadou Konare k'a dɔn o tɛ maa gansan ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga b'a 12 fili la a don a janjo dɔnbaa dɔ ye olu ye Amadou Konare nka i k'a dɔn ni marifa daburu farala i bɛ kolonkala ɲini k'i yɛrɛ dɛmɛ a wa kɛlɛyɔrɔ la o de ɲɔgɔn dɛ madame Boire Fili Sisɔgɔ n'a kun y'a dɔn ani maa minnu jɛlen don kunungo n'a kun y'a dɔn ani maa minnu kun bɛ baara kɛ kunungo n'a kun y'a dɔn ani maa minnu kun bɛ tɔn kelen na kunungo Amadou Konare k'a dɔn a t'a kɛ kungo n'o b'a dala bi walima a juguyalen don ka tɛmɛ a da kan a baarakɛɲɔgɔn kɔrɔw ani terikɔrɔw don dɛ u y'a coro Amadou Konare u nafili coro i n'a kuma mɛn yan u n'a coro i k'a dɔn corojugu min n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ a k'o dabali de tigɛlen don Fili Boire i yɛrɛ i k'a dɔn a bɛ komi maa kati gɛlɛnba sabula a fɔra a ye kɔsɛ in na k'a ka 1,500,000 sara n'o kɛra i k'a dɔn juru bi yoba a ka bɔ kaso la yanni kiiri cɛ Fili Boire kɔni y'a jira k'a fɔ 1,500,000 ale ye Mali fonctionnaire de o se t'a ye Amadou Konare o kɔni sara baliya fana nana dɔ fara gɛlɛya kan ko an bɛ min na o de kɔni ye sa a tɛ hali mɛn bilen Fili Boire ka kiiri a natigɛ kiiri min bi tigɛ jalaki ni jalaki min wele don a fanga ka bon dɛ jamanakuntigi kɔrɔ i k'a dɔn o ka avion ko sɔrɔdasiw ka minɛnzan ko ni dun ye olu ko ta k'a lajɛ Amadou Konare k'a dɔn ko dennin dɛ wari kasabi min dununa a ko la nafolo min dunna sonyani min kɛra a la a nganamu fanga bonyana kosɛbɛ nin ko in ka bon maa kelen ma Amadou Konare nka wari bɔbaa ani wari ɲinibaa kun ye Fili Boire ye a laban a dakolo bɛɛ lajɛlen de bɛna taa cɛ ale kun po sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi i b'a ye k'a fɔ ko in fanga bonyana minisiri kɔrɔ caman de bɛ yen maaba caman de bɛ yen minnu bɛ ko in kɔnɔ Amadou Konare k'a dɔn olu kɔni bara ka banamini kɛ olu bara ka dogodogo ni dogo kɛ bɛɛ lajɛlen bara k'i fosi dɔɔni ni ka taa da Fili Boire kelen mun na sɛbɛnnikɛla ko Fili Boire a kelen ma minɛ nin na ko sabula ale bɛ kaso la maa wɛrɛ bɛ o fana bɛ kaso la min ye Mahamadu Kamara ye o fana ye minisiri kɔrɔ ye Sumɛlɛ Bube Mayiga la o yɛrɛ minɛna o kɔni i k'a dɔn Ala ye o si de dɔgɔya o labanna ka sa kaso kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko tɔ ye minnu ye jamana in yɛrɛtigiw dun u sigilen don dangan min na Amadou Konare nin ko in di manamanakɛ k'a tɛmɛ koyi u bɛna sɛnsɛn u bɛna sɛgɛsɛgɛ u bɛna jateminɛ Amadou Konare k'a dɔn fiɲɛ o fiɲɛ n'o de kɔni bɛ yen maa o maa mana ye nin na i kunkolo cili kɔni i kana sigi o la madame Boire Fili Sisɔgɔ Amadou Konare k'a dɔn a ye wulikajɔ caman kɛ min b'a to juru bɛ yoba waati yɛrɛ kɛra a kun ye lɛtɛrɛ kɛ ni ka ɲɛsin jamanakuntigi ma Amadou Konare k'a dɔn a ye kuma caman fɔ a yɛrɛ
jɔrɔ a n'a ye minnu kɛ jamana kɔnɔ dasera nin bɛɛ ma o n'a ta bɛɛ i k'a dɔn dusukolo ma se ka hinɛ ni ka ɲɛsin a ma baara taara laban min na o de ye 1,500,000 sara i k'a dɔn i ka t'i kaso sɛbɛnnikɛla ko Philippe Bouaré kɔni y'a jira k'a fɔ o se t'a ye n'i dun ye Philippe Bouaré ta k'a lajɛ a tɛ se ka kɛ k'a ma mago ɲɛ maa ye a tɛ se ka kɛ ko faama wɛrɛ tɛ ani minnu ma jako la 1,500,000 ka dɛsɛ ka sara Amadou El Konaré k'a dɔn o ye mɔgɔ kamana gan kabini o kɔni kɛra sa tɔ kɔni juru la sɛbɛnnikɛla ko ayiwa dɔwɛrɛ tɛ janfan caman b'a nɔfɛ a jɛɲɔgɔnkɔrɔw ani terikɔrɔw ani minnu ye politiki baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɛmɛ Amadou El Konaré kana siga min ye ayiwa faamajɛ ye ani politiki jɛ n t'a la o ɲɔgɔn joro don dɛ ne t'a la o i ko ni jamana ko danna politiki ma k'i b'i sen bɔ a la ayi ne bɛ taa sɛnɛ kɛ bilahi lezi n'a fɔra n ka balo politiki la n bɛ taa sɛnɛ na kalabanciya sɔri ɲɔgɔn senkɔrɔ ma tiɲɛ Amadou El Konaré n bɛna fura kelen d'i ma politiki kɛnɛ kan n'u bɔra don min n'u ko vive Assimi Goïta i yɛrɛ k'a fɔ vive Assimi Goïta vive la transition n'u ko a ba la transition i yɛrɛ k'a fɔ a ba la transition hali n'o man di ye n'o fɔli man di ye don so kɔnɔ k'i da maa ka nin ye dɛ o tuma n'u ko a ba la transition an ka tigɛ an ma mankan suma ye i bɛ don so kɔnɔ de i b'i da an dɛmɛ don a la an m'a ɲɛ an m'a ye n'o tɛ n'an y'i jɔlen ye an b'a fɔ n ko i y'a ye an b'an ka don min kɛlɛ la i y'a ye karisa kun b'an kɔ dɔrɔn a y'an ba kabakuru ye je te jure non nin y'a fura ye politique fura foyi t'a la nin kɔ n'u ko vive karisa vive n'u ko a ba karisa a ba karisa n'o man di ye don i ka so kɔnɔ k'i dogo a banna an ka nin ye dɛ n'an y'i ye ni kɛlɛ in ɲɛna an bolo don o don jugu fɔlɔfɔlɔ bɛ kɛ e siga t'a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouveau réveil kɔnɔ a ka bi bolo la min ye Jean-Pierre James ale ka fasiri don karamɔgɔ Daba Tunkara kotigɛ gansan l'indicateur du renouveau Yakuba Dumbuya ye sɛbɛn kɛ yabɔ ko a bɛɛ n'a ta n'u ma wulikajɔ kɛ Gao lopitali maa ɲɛma ko ale kɔni maga i k'a dɔn lopitali kɛ i ko a nana a ka kɔɲɔminɛ na sɛbɛnnikɛla ko nin ye dabalibanko ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ min ka di ye ne de ye ɲɛma ye m'o kɛ ni ne ko to ti dun ni n ko bulusi ti don sɛbɛnnikɛla ko nin diyakusa faga bilen o de sigilen do i k'a dɔn Gao a lopitali cakɛlaw da la min ye i k'a dɔn awa ko ma bilen n'u ti foro a ti fiyɛ o tuma a bɛ k'a jumɛn de ye sɛbɛnnikɛla ko sa min ye comité syndical UNTM Union nationale des travailleurs du Mali bolofara minnu bɛ Gawokaw fɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara olu wulila sa u ye tabale gosi u ko an bɛ don min na i ko bi min ye Gao lopitali maa ɲɛmaaba Haga Dumbu Mulayi Ture ko n'a ma gɛn ka bɔ lopitali kunna i k'a dɔn jamana faamaw n'a dɔn fɛn min bɛ Gao tile fila in na min ye i k'a dɔn ba deguni a bɛ tiɲɛni kɛ min ye i k'a dɔn barodalasigi dɔ u y'o lase min na ko gɛlɛn fɛn o fɛn bɛ Gao lopitali la u y'a bɔ ni k'a bitali gestion calamités i k'a dɔn ka lopitali yɛrɛ ta k'a dɛngɛrɛnɛ sigi maaw da la kurutu karatu namara maa bɔ maa nɔ i k'a dɔn ka baarakɛlaw sen da u kan ni k'u cɔngɔ nin n'a damanda dɛ ko nin ye i k'a dɔn an ka Dubu Mulayi Ture a ka baara de ye nin ye min ye syndicat ka fɔ la i y'a jira k'a fɔ n'i ye Gao lopitali ta k'a lajɛ bi fɛn bɛɛ lajɛlen daɲa b'u la minɛn kɔni tɛ o i k'a dɔn wa hadamaden dɔgɔtɔrɔ jolen i k'a dɔn o maa 8 fo ka se maa 10 bɔɲanko ma olu tun ye dɔgɔtɔrɔ jolen ye minnu tun bɛ lopitali la nka ka kɛ ni ɲɛmaa ka i k'a dɔn danna juguya i k'a dɔn ka maaw tɔɔrɔ k'u tɛgɛ da u kɔ ni k'u bila kɛrɛfɛ i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen dimina olu ye yen bila ni kana an k'a dɔn jamana bayanfan fɛ o tuma lopitali yɛrɛ kɛn bɛ batɛmɛsira ye maa si yɛrɛ tɛ maa lamɛn bilen a bɛɛ lajɛlen sababu ye ɲɛmaa ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ la a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi n'i ye Gao jama lajɛ ka Gao jɔyɔrɔ lajɛ bi Mali kɔnɔ k'a ye k'a fɔ lopitaliba kelen min bɛ olu cogoya la maa kelen taalen don kɛ k'o k'a mɔmuso ka kɔɲɔminɛ i k'a dɔn k'a bɛ maa gɔ i kamana o tuma o k'o bɛ wele de bila jamana faamaw ma wulikajɔ n'u m'a boloda jɔnni mamuso ka kɔɲɔminɛ ɲɛmaa mɔmuso kɛ o y'i mamuso ye o o tɛ mamuso ye wa i mamuso don i ma kojugu fɔ i jo b'a la sɛbɛnnikɛla ko n'u m'a lajɛ maa min bɛ yen n'a bɛ Gao lopitali kunna bi jɔn ko ala i k'a dɔn ko gɛlɛya bɛɛ lajɛlen sababu de ye ale ye min ye ko bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye hali sɛndikaw kan ka k'a jɛɲɔgɔn min ye a kɛlen don k'olu fili kɛrɛfɛ min ye ka na jɛkulu dɔ sigi a yɛrɛ la u b'a fɔ min ma association o de ye a ɲɛ ni a tulo ni a nu n'a da ye a ka fɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ
tɛmɛ olu fɛ o kuma min ye k'a dɔn syndicat ko sa ni fɛɛrɛ ma ɲini ko in na i k'a dɔn Gawo lopitali tɔni a bɛ Nimakaran na wa a na dafiri pi o kuma olu tɛna sigi ni k'o lajɛ u ye sɛbɛnni kɛ ka wele bila ministre min bɛ kɛnɛya kunna i ka Jɛminɛtu Sangare dɛ ko maa caman sigalen don a fɛ n'a ma jɔ a cɛ muso jɔyɔrɔ la Gawo lopitali ko la directeur min bɛ yen ni ka tasa da jira a la i k'a dɔn k'a fɔ ko baara bɛɛ lajɛlen lɔnɔgɔtɔ don n bɛ min f'i ye cɛ ka ko banna han Jɛminɛtu e ɲɛ bɛ Jɛminɛtu la a bɛ kuranɛ de dɔn wa a bɛ cɛ in danga sisan cɛ in tɔgɔ ye di de Hagadubu Mulayi Ture a b'a wele Mulayi Mulayi e ma Segu ka den de don Segu ka don a b'a wele sisan Mulayi e m'a dɔn e ye ne tɔɲɔ i y'a fɔ dɛ jamana danbɛ ne na kɛnɛ kɛ ministre de la santé ne fana danbɛ la ne dar'e la k'e sigi Gawo kunna wa ko ye han e kɛ wale de ye nin ye nin ye ka kɛ wa n di yafi ma wa n'a y'o fɔ maa ma a b'i minɛ Jɛminɛtu bɛ kuranɛ dɔn dɛ n'a y'i danga dɔrɔn a b'i minɛ cɛ ka ko banna o a ka ko banna a bɛ se ka kasi ten non ko ale n'o tɛ an ka tiɲɛ fɔ Jɛminɛtu tɛ tulonkɛ dɛ a bɛ baara la cɛ ka ko banna o naam sɛbɛnnikɛla ko o kuma an bɛ don min na i ko bi wele de bilalen don Jɛminɛtu ma n'a ma ɲɛ gɛnɛ bɔ k'a dɔn Gawo lopitali ma ɲɛma la jɔn ala ko kɛlen don gɛlɛyaba ye o kuma a kɛlen don ka kow de ɲaami ta o kuma min ka d'a ye a b'o kɛ lopitali yɛrɛ jigi ye spécialiste ba minnu ye a y'olu tɔɔrɔ k'olu cɔngɔ olu yɛrɛ ye yɔrɔ bila sa ni ka na mutation ɲini diyagoya ka na Bamakɔ o kuma lopitali bɛ yen i k'a dɔn fɛn bɛɛ den de b'a la wa a nɔgɔmɛ i b'a fɔ Falilu siyɔrɔ kunnafoni filɛ an ye min bɔ indicateur kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou Konare ne i tɔnkɛ nka Tezara premier mi o bɛ bɛn an ka karamɔgɔ Daba Tunkara n taara n nana dantigɛli caman t'o la wala cogo bɛ di ko kura Amadou Konare ne n bɛ n bolo kari ka don a don ka bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur kunnafonitigi o don sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 676 sike sɛbɛnni kɛba Amadou Konare k'a dɔn a ye kunnafoni salo ni ka bɔ Mali douanier soba la a ti tɛmɛ kuma in sɔrɔla maa min da douane yɛrɛ directeur ba Wulibali Amadou Konare ne a ko kunnafoni dɔw bara ka jɛnsɛn i k'a dɔn awa réseaux sociaux ka ngalon tiɲɛ t'a la Amadou Konare a bɛ ne ka waati bɔ min ye réseaux sociaux a sɛbɛkɔrɔ sɔsɔlen bɛ kunnafoni dɔw la min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin taxi ani droit ma droit minnu n'olu kan ka sara mobiliw u don ni Mali kɔnɔ Amadou Konare i k'a dɔn association min n'a bɛ mobili feerelaw tɔgɔ kofɔ Amadou Konare k'a dɔn dɔw ko olu yɛrɛ de kɔni i ye kuma in sɛbɛkɔrɔ jɛnsɛn k'a fɔ ko olu tɛna jɛn n'a ye nin ye wari bɔta ye min kɔni bɛna ni gɛlɛya ye kuma in jɛnsɛnnen sa Amadou Konare k'a dɔn maa caman bɛ yen minnu gana u kamana na mobili sanbaw mobili feerebaw sabula i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛna dɔ bɛna fara mobili ye a feereta sɔngɔ de kan fantan 4 bɛɛ la ka sababu kɛ i k'a dɔn salenkura minnu dalen don mobili ko la douanier directeur général kunnafoni mɛnɛ min kɛ a yɛrɛ ye wuli ka jɔ bolo da k'a da diɲɛmaa tulo kan bɛɛ k'a faamu ngalon guman don i k'a dɔn douaniw ma wari kura da awa mobili donni na taxi kura ma d'a kan droit kura ma d'a kan a bɛɛ ngalon ka sababu kɛ mun ye i k'a dɔn droit ani taxi minnu bɛ saraka kɔrɔ min bɔlen don ni bɛɛ lajɛlen b'a kalama n'a bɛ san caman bɔ o kelen de don n'i y'a ta k'a lajɛ jamana bɛ dangan min na gɛlɛya nafa foyi t'a la o tuma douane directeur ko i k'a dɔn douanier i k'a dɔn ani douaniers u baarakɛɲɔgɔnw a ka bɛɛ lajɛlen ladɔnni u ka da la k'a fɔ min ye Mali douanier ye i k'a dɔn u ma foyi gɛlɛya ta ni ka mɔgɔ sɛgɛrɛ a banna tarifu ayiwa droit kɔrɔ minnu bɛ yen n'o dɔnnen don k'o de ma tarif extérieur commun TEC n'o bɛ CEDEAO yɛrɛ ka jɛrɛjɛkulu n'o ye bɛnkan ye CEDEAO kɔnɔna na i k'a dɔn min bɛ senna kabini san 2022 wa o kelen de fana bɛ yen min daminɛna janvier kalo a tile fɔlɔ san 2023 dɔwɛrɛ ma fara a kan fɛn ma bɔ a la fɛn ma fara a kan i k'a dɔn o tuma u bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya u ka da la k'a fɔ min ye douaniers ye i k'a dɔn u bɛ baara kɛ ni système senduruniya wɔridu o min bɛ douanier kofɔ i k'a dɔn o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin sariyakisɛw ani hakilina minnu dara kabini décembre kalo tile 22 san 2022 o kelen de bɛ senna fɛn ma bɔ a la wa fɛn yɛrɛ ma fara a kan o tuma bɛɛ lajɛlen k'i hakili sigi min ye impôt spécial ye ni o bɛ awa produit wɛrɛw kan a ma fɔ mobiliw la a ko kuma décret in jɛlen don faamuyali ka sɔrɔ
directeur général de la douane a ko i k'a dɔn olu ka wuli ka jɔ hakilina o tɛ dɔwɛrɛ ye jamanadenw bɛ lafiya cogo min faso ka wagande bi sɔsɔ hali i k'a dɔn u bɛ baara kɛ n'o ye baara banna nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'informateur kɔnɔ kunnafonitigi karamɔgɔ daba tun kɔrɔ kunnafoni sɛbɛn le canard de la Venise min ye k'a dɔn Kureshi Pujugu a ye sɛbɛn kɛ Kureshi ko a bɛɛ n'a ta n'i ye maaw da ɲɔgɔn ma maaw tɛ kelen ye a ko funɛnkɛnin bɛ Kati mara la bi ko min ma n'u Umaru Jara ko ale kɔni b'a la ka politiki ani jamana yiriwa baaraw kɔni kɛ kɛcogo wɛrɛ la a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ min ye san 2022 min tɛmɛna ko ni cɛba bɛ Kati funɛnkɛninw na min kɔni ye wulikajɔ sɛbɛkɔrɔkɛ yiriwa ni dɛmɛ nasiratigɛ la k'o cɛba cogoya ye Nuhu Umaru Jara ye sɛbɛnnikɛla ka fɔ la nin funɛnkɛnin min b'a la ka ko fɔ n'i y'a ye cadre don min ye k'a dɔn PRVM faso ko wa min ye lakɔli karamɔgɔ don an bɛ don min na i ko bi min ye k'a dɔn awa DCAP o ka dangan don min ye Bamakɔ yan nɔ sɛbɛnnikɛla ka fɔ la ka fara o kan min ye Kamilakaw ka mairie la Kati mara la olu ka conseiller kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsinnen don kɛnɛyako ni kalanko ma a b'o baara de la o jigiya minɛ bɛ a kun a ko min ye n'i ye Nuhu Umaru Jara ta k'a lajɛ jɛkulu dɔ bɛ yen ko min ma réseau des forces vives de Kamila kɛlen don ka yenga bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ye jamakulu belebele de b'a kɔ bi mun b'a la ka wuli ka jɔ ni sigida yiriwa baaraw sigi sen kan jango nin waati na colonel Asimi Goita ale n'i k'a dɔn donatɛmɛ faga maa ɲɛmaaw bɛ se ka kɔkɔrɔ don cogo min na kɛlen don k'o fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan o kama farikolo ɲɛnajɛ bolo yɛrɛ bɛ sen na ko min ma super coupe colonel Asimi Goita min yɛrɛ baaraw b'a la ka ɲɛnama Kamila commune dugu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ lajɛlen hakilina ye nin funɛkɛnin ka wuli ka jɔ ye sɛbɛnnikɛla ko kabi san 2018 Nuhu Umaru Jara min ye k'a dɔn lɔgɔliden karamɔgɔ minnu bɛ kalanbaya la i k'a dɔn IFM Kangaba a donna olu ka jigiya minɛ kɔrɔ ka k'olu ka DEVA parrain ye k'a ta o la ka bila bi la min ye jeune chambre universitaire Kati médaille de mérite sportif 2020 min ye 2021 i k'a dɔn min ye journaliste sportif animateur Kati olu fana ye jɔnjɔ ta ka d'a ma a ka cɛsiriw kama nin n'a damanda a b'o wuli ka jɔw de la an bɛ waati min na i ko sisan tɔ min bɛ yen n'u k'a ma PRVM fasoko ni dɔw k'a ma kɔnɔ suguni i k'a dɔn manja ni i k'a dɔn tɔgɔjaba min b'o kan Kati mara la o de b'a la ka kɛ sababu ye tɔnkɔrɔba minnu bɛ yen i ka ADEMA n'a RPM n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛɛ lajɛlen de b'a la ka hiri kɛ PRVM kɔnɔ ala ni Nuhu Umaru Jara ale ye sababu a ko u ye kuma d'a yɛrɛ ma koyi a y'a jira k'a fɔ an bɛ donni min na i ko bi i mana kɛ maa sugu o sugu ye san bayirika maaw bɛ taabolo kolon minnu fɛ ni i nan'o taabolo kelen ta i n'olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kelen walima u na fisaya ni o de la ale ye hakili jagabɔ kɛ k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi fɔ politiki ni kura de ka suye a la a ka bɔ kalabanciya ni bolodangoya la i k'a dɔn awa i bɛ se ka min kɛ sigida la denw ye i ka se k'o cɛsiri kɛ bonya ni karama kɔnɔ a kana kɛ kuma mugu dama in kan a ka kɛ kɛwale ye o de kama wulikajɔ caman bɛ ale b'a la ka mun sigi sen kan a ko maa minnu bɛ yen n'u dalen don ale la bi u ka to a kɔ wa a bɛna o wulikajɔw de kolo giriya min bɛ fɔ da la o ka kɛwale ye bɛɛ ka o ye wa i k'a dɔn k'o y'ale ka wulikajɔ de ye a ko hali bi n'a ka bi a na to Kati mara ni Kamila n'a commune den bɛɛ lajɛlen jigi kɔrɔ ɛlɛ ni min ye danaya min dalen don a kan sigidalamaw fɛ o bɛ se ka lakuraya hali bi ni k'o tɔ sɛbɛkɔrɔ jirɔja waasa hali bi n'a ka bi a kana bɔ maaw jigi kɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ i k'a dɔn canard min ye k'a dɔn canard de la Venise u ka bidon bɔli la Amadou Konare ne sendonjila mana maa min kɛ bozo ye n'i sen fila sama ka bɔ i kɛra i yɛrɛ ma hɔrɔn ye bozoya banna pewu Amadou Konare n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o k'a ma le hogon o don Tijani Bamajɔ nin y'a ka sɛbɛn ye Tijani ko di Amadou Konare k'a dɔn lakanabaliya a kɛra sababu ye i k'a dɔn ayiwa hakiliw ka dayɛlɛ min ye an ka ɲɔgɔn sirabɔ ni ka ɲɔgɔn dɛmɛ min bɛ se k'a to i k'a dɔn maajugu ani terejugu bɛ bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na Amadou Konare k'a dɔn hakilina de nana kɛ sababu ye jɛkulu dɔ sigira sen kan i k'a dɔn dɔngɔnɔw ani filaw ni ɲɔgɔn cɛ u ko min ma Muma Kawurala Kamone o don i k'a dɔn u ye ɲɔgɔn ye ba kɛ ka bɛnkan ba kɛ ka hakili dajira ɲɔgɔn na kɛ dɔngɔnɔ ni filaw nin tɛ ko kura ye i k'a dɔn ko kɔrɔ don sabula olu de bɛ sigi la ɲɔgɔn kan a ka ca san caman ye Amadou Konare olu de bɛ ɲɔgɔn sɔgɔsɔgɔ k'a mɛn Amadou Konare k'a dɔn ala jɛnna n'a ye k'u kɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye sɛbɛnnikɛla ko nka kɔsɛ in na gɛlɛyamisɛnnin ani fɔɲɔgɔnko caman dun ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ bamanjɛ wale ani faali kun kelen Amadou Konare n'a ma ɲɛ k'a fɔ an farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi o tuma kɔnɔ ka jɛya ɲɔgɔn ye min bɛ se k'a to
fɛn o fɛn kelen don sababu ye ni ka fiɲɛ i k'a dɔn ani sigi ko y'an ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn ayiwa an k'o ɲɛɲini ka se k'o duga pewu a k'o de la n'i y'a ta k'a lajɛ i k'a dɔn jamana a caman jɛ awa bolo min bɛ dugukɔnɔ jamana kofɔ a ko jɛkulu min sigira i k'a dɔn fulaw ka fanfɛla la awa kamalen dɔ bɛ yen a tɔgɔ de ko Seku Alayi Boli Seku Alayi Boli i k'a dɔn a yɛrɛ bɛ baara kɛ an ka foroba cakɛda dɔ la minisiriso min n'u k'a ma ministère de la réconciliation nationale i k'a dɔn a kumana nin ɲɔgɔn ye ba in kɛnɛ kan a ko Mali den a bɛɛ de ye fa kelen ba kelen ye ni fara ɲɔgɔn kan ni tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani danaya ma don ayiwa sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ a ko i k'a dɔn gɛlɛya a ti duga abada o de la i k'a dɔn dɔngɔnɔw ni fulaw ka nin bɛn in ani ka jɛkulu kelen sigi sen kan min bɛ se k'a to u bi kan kelen fɔ a ka jɛ a ka jugu kɛlɛ a ko n'o fana bɔra la a ko ale bɛ maaw dɔn maa minnu ye Mali jugu ye maa minnu ye fulaw ani a dɔngɔnɔw bilabaa ye ɲɔgɔn na a ko sabula Amadu Kufa Iyada Gali maa dɔ bɔ olu kan k'u dɛmɛ u sigilen bɛ dugubaw kɔnɔ u sigilen bɛ Moti u sigilen bɛ Bamakɔ olu de bɛ marifa san olu de bɛ nafoloba bɔ ka d'u ma olu de b'u dɛmɛ a ko a b'u yɔrɔ dɔn a k'u to a fɔ ayi Seku Boli kan ka minɛ de yɔrɔ dɛ i bɛ dɛsɛ k'o kuma fɔ et puis i yɛrɛ bɛ ministère la kaban e dun sumaya ko olu tɔgɔ fɔli fɛ dugu yɛrɛ man ka jɛ o la dugu kan ka jɛ Seku Boli la u kan k'a minɛ de a ka nin ɲɛfɔ i bɛ nin de fɔ joona minnu bara k'u dɛmɛ n'u n'i kɔni ye ko taa cogo ye i kɔni b'a dɔn complicité dɔ bɛ ko in na o Amadu Konare a y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn sɔɔni olu bɛna tɔgɔ fɔ kɛ ale yɛrɛ a b'i ni ka sumaya de koyi a ko sabula Muma Kawural Kamun i k'a dɔn u ka wulikajɔ ni jateminɛ kun de ye jamana in denmisɛn bɛɛ u ka fara ɲɔgɔn kan kɛ dɔngɔnɔ ni fila i k'a dɔn min se ka to tɛgɛ bɛ di ɲɔgɔn ma bamandiya kɛlɛ i k'a dɔn o bɛ ji di cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le hogon kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ daba tun kɔnɔ le démocrate Lasina Sanu kumana Lasina ko Kangaba mara la min ye Tombola ni Danga jɔnni m'a fɛ ka Kangabakaw ka préfet i k'a dɔn ka ale to a sɛbɛkɔrɔ can o ko la dɛ a dun ma sɔrɔ k'a fɔ préfet ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ cɛ in jɔ de ye Aliji Baɲa Aliji Baɲa de ye Kangaba marabolo ale préfet ye i k'a dɔn a bɛ waati jan bɔ sanu ko dugu jukɔrɔ nafolomafɛn a kɛlɛ ti ɲɔgɔn na fanga bonyalen don Kangaba maninkala kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ yen n'o ye Tombola ani Danga ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye tile filanin na u ye kirikara waci k'a ni ti ɲɔgɔn na kɛ ɲɔgɔn na min ye sanubɔyɔrɔ dɔ nɔfɛ maa 10 ani kɔ olu bunena u ni la i k'a dɔn maa 15 olu bunena u ni la Danga dugu la maa 9 olu fara Tombola sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen de ye fa kelen ni ba kelen ye mun y'u se ɲɔgɔn ma dugukolo ko nɔfɛ sanubɔ dingɛ ko yɔrɔ nɔfɛ yan bɛ anw ka fa fɛ yan tɛ aw ta ye k'o kirikara kɛ ni ka ti ɲɔgɔn na fanga bonya sɛbɛnnikɛla ko kabi ko in ɲɛgɛnɛ ɲɔgɔn daminɛna préfet min bɛ yen ni o ye Aliji Baɲa wulikajɔ tɛ wulikajɔ ye siɲa tɛ siɲana ye a ma min kɛ fara ɲɔgɔn kan ni kuma ni bulonkɔnɔ kuma na kɛlɛ ni dugu fila in hakilina bɛ se ka kɛ kelen ye i k'a dɔn k'a fɔ ka kisi kɛ nin cɛnni ma cogo min na nka o bɛɛ n'a ta i k'a dɔn ŋaniya jugutigi i k'a dɔn ale tɛ bulonnɔsigi kuma fɛ wa tɔ can kuma fɔ ni ko ɲaami de ka di ale ye maa minnu bɛ yen n'olu t'a fɛ i k'a dɔn bɛɛ ka na ni dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ u ye fɛn min kɛ i y'o dɔn de u bolila biribiri ka taa ni dugumaw kɔnɔna su aw ɲɛ tɛ préfet la wa min ye miliyɔn 4 o de taara ka di préfet ma Tombolakaw fɛ o kuma a taa anw fɛ dɛ a bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'an ka yɔrɔ ntaraki ni k'a di Tombolakaw ma nin kuma jugu fɔra ka tasuma da don i k'a dɔn o de kɛra sababu ye ka ko tɔw balaw bonya kosɛbɛ o kuma min ye kunnafoni sɛbɛn le démocrate karamɔgɔ Daba Tunkara olu bolila biribiri ka taa maninkala ka taa nin ko ɲɛɲini ni k'a ta sun kɔrɔ u donna Kangaba dugu a maa o maa da bi kalakari k'a bɛɛ lajɛlen ɲininka nin kɛwale in na ka sɔrɔ u ma se préfet yɛrɛ ma dugumaa bɛɛ lajɛlen ko min ye maa minnu ye wari fara ɲɔgɔn kan k'u bɛna a di préfet ma u nana n'u ka wari ye u malolen de seginna tɔkɛ sabula préfet y'a jira u la k'a fɔ jamana dara ale la ale ye forobaca kɛbaa ye a bɛ mini min sɔrɔ kalo la a b'a ka denbaya bɛrɛbɛn o de ma k'a fɔ a bɛna kurutukurutu wari minɛ k'i da don dugukolo kɔrɔ ka maaw bila ɲɔgɔn na a t'o fɛ bi a t'o fɛ sini wa a nakun tɛ o ye o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen a ye maire wele a ko monsieur le maire i k'a dɔn i ka dugumaw bɛ nin wari fara ɲɔgɔn kan min na a y'a wari ta jɔ ye a ka taa lasegin dugumaw ma ne mana wari minɛ kama an nana de ka na jamana ka mara baara ɲɛnabɔ o fana k'a fɔ de k'aw bɛna don ne ka ni wari ye a m'a kɛ wari sugu o sugu ye bɔrɔ fa don o segin fa don hali ne t'a couleur lajɛ a ye tɛmɛ a ye taa n'a ye nin tɛ anw danbe ye nin tɛ anw ka kɛwale maa min bɛ anw buruju dɔn anw tɛ nin kɛ
a ko maa min ye nin fɔ nin bi gɔlɛya ko tile in na maa ka kan ka tɛgɛrɛ de fɔ o kun wa i bɛ taa kalo da o tigi la ɔ bɛɛ n'a ta maa minnu bɛ fɛ ka dugumaw bila ɲɔgɔn na olu de taara don dangakaw kan k'a fɔ ko 4 dira préfet ma k'a sɔrɔ ala n'a kira b'a dɔn préfet ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ nin ko in na i k'a dɔn k'a ma dogo maa si la o tuma sɛbɛnnikɛla ko olu yɛrɛ sera préfet yɛrɛ ma don min a y'i sigi a y'a kunkolo firifiri fɔ a bɛ yɛlɛ a ko hamina min bɛ ale la bi o de ye dugu o dugu bɛ Kangaba mara la u bɛ se ka fɔ ka bɛɛ ka ɲɔgɔn faamu k'a dɔn an bɛɛ ye baden kelen ye o de ye ale ka laɲini ye e préfet tɔ n'i ka dugumaw tɛ bɛn e bɛ préfet ya jabɔ wa o tuma ale ka wulikajɔ de ye bɛɛ ka sabati o tuma a bɛ ɲini hali bi n'a ka bi sigidaladen bɛɛ fɛ u ka ɲɔgɔn ye u ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ walasa bɛɛ bɛna cogo min na tiɲɛni min kɛra nin ye ka maa 10 ani kɔ bunɛ u ni la n'a fɔ maa 20 ani kɔ ko nin t'u ka laɲini ye wa u t'a fɛ ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ka kɛ o tuma sigikafɔw bolo dara dugu kɔnɔ sisan walasa u bɛ ɲɔgɔn faamuya tabarikala filɛ an ye min bɔ le démocratie la u ka bidon bɔli la Amadou Konare n'i ye musokɔrɔbaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ la ko dɔ cɛ kan ye dɔ ye kana ɲininkali kɛ i b'a sɔrɔ u bɔra kundigiyɔrɔ la waati dafara waati sera